أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله طيبين طاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله حمدا كثيرا. An bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu n'olu bɛ k'an suivi an ka pajiw sanfɛ Banugɔ TV su nɔ an b'ale studio belebeleba kɔnɔ o tumana fɛ Kibaru Bugu Fiyɛ Sɔgɔɲuman Media Sɔgɔmadu officiel an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba su nɔ komi a b'a kalama cogoya mun na o tumana fɛ Banugɔ Musa n'o ye Seku Amadu Banugɔ Amadu a ka wolokansigi o tumana fɛ su nɔ ani ale de bɛ ɲɔgɔn bolo tuguni an y'a fɔ kanubaw ye waati tɛmɛlenw na an kun famana ka émission kɛ ka sababuya kɛ ko caman ye kow ka ca Banugɔ Musa a bɛ émission kɛ plateau wɛrɛw sanfɛ nka an yɛrɛ ka plateau kɛrɛnkɛrɛnlen n'o de an ka studio belebele o tumana fɛ an kun famana ka émission kɛ nka tɛmɛlen na an ye dɔ kɛ o ma mɛn kosɛbɛ bi fana ni Ala sɔnna ni kanubaw yɛrɛ ka diyaɲɛ ani u ka yamaruya kɔnɔna na an wulila ka se an ka belebele ma su nɔ o tuma dɔnni bunakun kan Seku Musa Siribe Banugɔ Musa Sukonga ani Malefiya Tana Mundugula Farada Sabuɲuman o la su nɔ ni Ala sɔnna ma an bɛna foli di a ma a ka foli kɛ kanubaw la ni Ala sɔnna an bɛ sɔrɔ ka don an ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na Seku salamu aleykum. Wa aleykum salam. A'udhu billahi sami'ul alim min sharri shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ Ala fɔ ka Ala barikada ka Ala taala wale ɲuman dɔn Ala min sɔnna ka bi don yira an na. An sinsinnen kɔfɛ ni Ala tɔgɔ ye an bɛ nɛɛmɛ ɲini Zamzami y'u kan Alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Alakira min n'a ka fisa danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. An sigira tun foli bɛ maliyɛnw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa o maa bɛ yen k'i sigi bɛ k'an lajɛ nin waati in na an ka foliba b'i ye ka ɲini lamɛnnikɛ jamakulu fɛ bɛɛ k'i sɔgɔlen to ni Ala sɔnna a ma i mago bɛ min na i ka sugo la ni Ala sɔnna i bɛna a kɔrɔw sɔrɔ inshallah Ala ka laban ɲuman don amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi o la k'a ɲini mɔgɔw fɛ o ka a partager kosɛbɛ walasa kanubagaw bɛ se ka nin kumakan ninnu sɔrɔ cogo min na diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'o ɲini kanubaw fɛ o la su na an bɛna kuma bonda min kan Seku Musa Siribe Banugɔ Musa Sukonga ani Malefiya Tana Mundugula Farada Sabuɲuman bamananw ko da den tɛgɛnɛ ye an fa n'an karamɔgɔ an b'a deli Ala fɛ yarabi Ala ka lahara sɔn sumaya ye Ala k'an yɔrɔ ɲa k'an ta don kɔnɔ a ye jiri min da jiri in falenna wa jiri in fana a ye suma jigi o la su na Sukonga ani Malefiya Tana dɔnni ye dɔnni ye Ala ye du in kɛrɛnkɛrɛn ka dɔnni in di du min ma bi an bɛ se k'a fɔ Afiriki Mali kɔnɔ Seku Amadu Banugɔ Amadu a ye baara min kɛ Sukonga na a ye baara min ni a y'o kɛ adamadenya tana a ye maaw bɔli min kɛ fili la an bɛ se k'a fɔ bi maa o maa n'i bɛ kuma alhamdulillah ale kɔni ale de fɔlɔ kumana jamana in kɔnɔ yan ka maaw la kunnafoni u ka suguw na ka maaw la kunnafoni u yɛrɛ ka du kɔnɔ ko la walasa o bɛ se ka bɔ kɔlɔlɔw kɔnɔ cogoya min na o la Sukonga an bɛna baara in daminɛ ni o ye su na Seku Amadu yan'an ka Banugɔ Musa yan'an ka don sugu kɔnɔna na an bɛna ɲininkali fɔlɔ min kɛ i la tuma bɛɛ an bɛ ɲininkali in kɛ nka an ti sɛgɛ a la sabu ka d'a kan wagati bɛɛ i b'a sɔrɔ ni an ka ni jɛmukan ninnu mɔgɔ kuraw de bɛ don k'a lamɛn minnu ma deli k'a yɛrɛ lamɛn fiyewu olu de bɛ don donc tuma bɛɛ olu bɛna n'u ka ɲininkaliw ye nka an bɛ min fɔ mɔgɔw ye ka to ka segin ka kɔrɔlenw lamɛn n'o kɛra u bɛna bɔ fɛn caman kalama an ka page ninnu sanfɛ Tɔyifatulayi Media Kibaru Bugu Fiyɛ Sɔgɔɲuman Media Banugɔ TV Sɔgɔmadu officiel n'a y'a abonné nin page fɛn o fɛn na o tumana fɛ ni Ala sɔnna a ma aw bɛna Sukonga ani Malefiya Tana a bɛ a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ o la an tun b'a fɛ ka mun dɔn o de ye Seku bɛ se ka tafsiri dɔɔni fɔ an ɲɛna Seku la wa san'an ka don baara kɔnɔ alhamdulillah Kasimu an bɛ Ala fɔ ka Ala barikada i ye ɲininkali min kɛ a diyara n ye Seku kɔni tafsiri o fɔra yan waati caman na dɛ bari fɛn o fɛn ni dalilu kɔni b'a la Ala taala ka kumakanw na kabini Alakira ka bilasirakanw na ani maa ɲuman minnu bɛ kɔfɛ ka taa se dɔnnibaabaw ma
ala yɛrɛ ye fɛn mun fɔ k'a fɔ kumakan minnu n'an m'a sɔrɔ ne ka kumakanw na ala kira ka kumakan m'a sɔrɔ o la wa ijma al ulama ko ay gɛrɛ dɔnnibaw la a k'olu ɲininka n'olu y'aw bilasira ni min ye a ka ca ala fɛ o bɛ kɛ sababa ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni daliluba saba in nin bɛɛ bɛ sugo la donc o ye hɛrɛ di o kɔni tafsiri i bɛ se ka dɔɔni de fɔ a la sinon o tɛ fɔ ka ban o kama waati bɛɛ n y'o de fɔ aw ye yan k'a fɔ ni maa sugora dɔrɔn i sugora fɛn fila de la i sugora ɲuman na wali i sugora juguman na sugo ye nin qualité fila dɔrɔn de ye i mana sugo kɛ dugukolo sanfɛ a bila i kunna i ye nin fila de kɛ ne tɛ sugo bɛɛ dɔn ne yɛrɛ ye kalanden ye n bɛ ka n débrouiller ala ye fini fitinin min fana di a ma jɔn a la mais i kɔni ka da la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ka nin lamɛn maa o maa n'i sugora i ye sugo fila de kɛ i sugora ɲuman de la wali i sugora juguman de la ni fila la sisan k'a dɔn o ye ni ni sugo kɔrɔdɔra ɲuman de bɛnna maa min n'a bɛ sugo yɛrɛ dɔn a b'a kɔrɔ dɔn donc o de bɛ se k'a kɔrɔ ɲuman f'i ye ni ala sɔnn'a ma alhamdulillah rabbil alamina Sheikh Musa an b'i fo kosɛbɛ k'i marahaba an b'a dɔn diɲɛ yɛrɛ dugukolo sanfɛ Afrique l'Ouest la yan ka taa se Afrique centrale ma Afrique fan bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn i lamɛnlen don Europe i lamɛnlen don fana alhamdulillah cɛkɔrɔba ye ko in bila yɔrɔ min na i bɛ k'a ko in nɔbɔ fana an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni dɛmɛ hali bi o la kanubaw ye sugo caman u ye a bila o la sugo min fɔlɔfɔlɔ bɛ an bolo kanuba dɔ ye ɲininkali kɛ a ko ale de bi to ka sugo k'a ye ndura kelen o b'a kɔ tuma dɔw la a bɛ kɛ ndura finman ye tuma dɔw la a bɛ kɛ ndura jɛman ye tuma dɔw la a bɛ kɛ ndura bilenman ye a b'a gɛn sugo la yalima ko kɔrɔ jumɛn bɛ nin sugo in na ni maa min sugora k'a ye misi bɛ k'i gɛn misi jɛman wali misi finman wali misi bilenman mais nin bɛɛ ni a kɔrɔ de don n'i sugora ka misi jɛman ye k'i gɛn o ye garisɛgɛ ye yɔrɔ dɔw la bari ni cɛ sugora la garisɛgɛ don mais muso ka sugo kuma bɛɛ misi jɛman bɛ k'i gɛn bilenman ou bien misi finman o ye kunnafɛn de ye o ye muso ta ye donc ni cɛ sugora k'a ye misi jɛman bɛ k'i gɛn o ye garisɛgɛ ye mais finman ni bilenman n'i y'a ye o bɛ k'i gɛn dɔrɔn juguya de o ye jugu wulilen de ye sa donc u bɛ k'i ɲini côté bɛɛ fɛ n'i sugora tori fana la i y'a ye panpanni na ten wa i y'a ye panpanni la i kɔ e yɛrɛ bolila ɲɛ nka min sɔrɔ k'i kin jugu wulilen de kama n'i sugora diden bulu caman na didenw bɛ ɲuguɲugu la fan bɛɛ fɛ u bɛ yala yala la nka u m'i kin i jugulama wulilen don u bɛ k'i ɲɛɲini mais ne nin fɛn kelen kelenna fɛn fɛn y'i kin wali misi y'i tu i bɔnna nin ye tiɲɛ sugo bɛɛ n'a kɔrɔ de don ala y'a dɔn ni kalifa maa dɔw de la ala k'an bɛɛ sababu amin rabbi alhamdulillah rabbil alamin bi fo kosɛbɛ an hakili la kanubaga in a ye a ka sugo jaabi sɔrɔ maa wɛrɛ bɛ yen nɔ Sheikh Musa ale ko fana ale bi to ka sugo ɲɔgɔnmɛ de la ɲɔgɔnmɛ a bɛ to ka sugo ɲɔgɔnmɛw de la donc ko kɔrɔ jumɛn bɛ nin sugo in na yan'an k'o jaabi maa dɔ ye sugo bila yan a ko ale sugola Ibrahim de la Ibrahim Traoré o tɛ Burkina président yan n'i sugora président na o ye hɛrɛba de ye o tigi ye maa kɔrɔ talen ye a tigi kan ka jɔyɔrɔ sɔrɔ minnu ka bon an b'o yiri di joona an bɛ tɛmɛ a tigi ka taa dugalen ɲini n'a y'a sɔrɔ dugalen kuru 7 a kana don daga la k'a tobi k'i ko ala bɛna sababuba dɔ bɔ yan ni maaba dɔ bɛna jɛ yan diɲɛ wuli cɛ o tɛ ɲina ɲɔgɔn kɔ o tɛmɛlen kɔfɛ i ye ɲininkali min kɛ n'i sugora ɲɔgɔnmɛ la i y'a jɔlen wali i b'a sanfɛ o ye kɔrɔtali de i ka ko bɛna kɔrɔta i bɛna kɛ maa dawulamaba i y'a faamu saraka tɛ yɔrɔ jan dɛgɛ ɲini dɔrɔn i ka dɛgɛ kɛ saraka ye k'a di denmisɛnw ma o y'o ko bannen i bɛ yɛlɛ sanfɛ wa n'a sɔrɔ i ye sanfɛ mɔgɔ fana ye ala bɛna dɔ fara i ka daraja kan o tamasiyɛn y'o ye alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Musa an b'i fo kosɛbɛ ka i marahaba alhamdulillah rabbil alamin hakili la kanubaw fana u bɛ ka faamuyaba sɔrɔ sugo ninnu fana o kɔrɔ la o la an bɛ tɛmɛ an bɛ taa nin ye kanubaga ye an ye nin sugo in kɔni a taa ni ka segira ya kosɛbɛ nka ale ko ka segin a kan ale ma deli k'a mɛn fɔlɔ o tuma k'ale de bɛ to ka sugo suruku la sugoli kungo kɔnɔ suruku n'i sugora suruku la o ye garisɛgɛba de ye garisɛgɛ min n'a ka bon kosɛbɛ et puis garisɛgɛ teliman de don maa bɛɛ tɛ sugo suruku la dɛ Kasimu n'i sugolen suruku la kuma o kuma o san kɔnɔ i bɛ sɔrɔ dɔ kɛ k'a b'a la k'i da i ma sɔrɔ min kɛ mais ko ninnu kalasiraw b'u la n'o kɛra dɔrɔn kana foyi kɛ dɛ wuli dɔrɔn i ka muso fini dɔ san i banicɛni wali i kɔrɔmuso wali i tɛnɛmuso dɔ taa dɔrɔn i ka fini d'o ma k'a fɔ karisa ni minɛ i ka dugawu kɛ n ye i k'i sigi k'o kɔfilɛ
fatola sugo fana b'o cogo la n'i sugora ka fatokɛ y'i kɔ bere b'a bolo bien bese b'a bolo a bɛ k'e gɛn dɔw yɛrɛ a bɛ sin k'u minɛ ten o ye garisɛgɛba de ye puis garisɛgɛ telima n'o kɛra yɔrɔ min dɔrɔn sin k'a saraka bɔ fatɔ ta o bɛ saraka ni samara sen 2 ni cɛfini i b'a saraka dɔrɔn k'a di dɔ ma k'a ka dugawu k'i ye saraka in tɛ dɔ wɛrɛ o hami min b'i la ni ŋaniya min b'i la i b'o de sigi Ala ye ka da fini kan i b'a di dɔ ma k'a di donc o y'o saraka bɔlen i k'i sigi dɔrɔn i k'o hɛrɛ b'a kɔnɔ Ala k'an bɛɛ sago ami rabbi i ka ɲi kuma ɲana kosɛbɛ n'o tɛ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa saraka da u bɛ ka saraka da fɛn ma olu yɛrɛ b'a ɲini k'o fɛn nka olu mago ɲa o ye fili de u tɛ Ala tɔgɔ fɔ i bɛ fɛn ninnu bɛɛ mais silamɛ ka ko kɛ man go ni e ye silamɛ ye kaban i bɛ fɛn o fɛn kɛ a koɲɛ bɛɛ bɛ segin ka taa jɔnni ma Ala de don o de la ne y'o fɔ mori tɛ se soma tɛ se duma tɛ se ko in bɛɛ ye Ala de mais i ɲɛ bɛ mori la i ɲɛ bɛ soma la i ɲɛ bɛ doma la n'i bagara nin fɛn o fɛn ma Ala b'i d'a ma wala bari Ala ye se dɔ fana di maaw tɛ kelen ye Ala ye fantan da ka faama da Ala tilala ka mun fɔ a ko faamaw a y'u bonya a ye fanga bonya ne ka fɛn dalen don donc o b'a yira k'a fɔ Ala ye setigi ye dɛ nka Ala ye maaw fana da dugukolo kan an tɛ kelen ye dɛ donc n'i bɛ saraka in bɔ i b'i ŋaniya de d'a kan Ala ni hami de bɛ ne la n b'a fɛ i ka nin dilan i ka karisa bonya kama i ka kiraba in bonya kama sɔli ala nabi i ka sin k'o di dɔ ma i k'i sigi k'o hɛrɛ kɔnɔ nin ye tiɲɛ ye alhamdulilayi rabbil alamina an b'i fɔ kosɛbɛ Seku Musa i ka nin faamuyaba ninnu na k'a di kanubagaw ma hali bi an bɛ taa ni Seku ka hokumu kɔnɔna ye dɔ ye ɲininkali fana kɛ a ko sugo jumɛnw bɛ yen nɔ n'olu minnu b'a yira k'a fɔ de layidu min ni dɔ y'a ta ye a layidu bɛna dafa walima sugo jumɛn b'a yira k'a fɔ de layidu min tara ye a tɛna dafa a tigi ye nin ɲininkali 2 de kɛ sugo min b'a layidu tara i ye a layidu dafabaliya sugo k'olu ye sugo jumɛnw ye ani layidu dafa sugo olu ye sugo jumɛnw ye layidu dɔ tari i ye i b'a dɔn cogo di sugo la k'a fɔ layidu in tari ye a bɛna dafa wali i b'a dɔn cogo di sugo la k'a fɔ layidu in tari ye a tɛna dafa o dɔ ye fɛn jumɛn ye ni layidu tari ye i bɛ fɛ k'a dɔn n'a dafara n'i sogora k'a ye sanba finna san fiɲɛ wulila sanjiba nana fɛn ɲɛ yɛrɛ la ka ji to ka na kasi m'i sigi k'o hɛrɛ kelen kɔnɔ a bɛ na miliyɔn layidu min tari ye k'a bɛ dafa maa min fɛ a tigi b'a dafa ye ye tiɲɛ mais ni maa dɔ ye layidu ta e y'a ye san finna ten kiki ka sin ka fiɲɛ ba wuli ten ka tɛmɛ sama na e ɲɛ yɛrɛ la i jigi b'o ko kan ye tiɲɛ i kɔrɔkɛ ye layidu ta i ye wari baarayɔrɔ la patron ye layidu ta i ye a bɛna jɔyɔrɔ wɛrɛ d'i ma wari kɔrɔkɛ ko a bɛ n'i bila ka taa faransi ya ne ye sogora in na fiɲɛ ba wulila ten ka taa sama na a b'i wele ten ka cɛ ko dɔ donna a ma ko ye ma bɔ fɔ n'a ye waati wɛrɛ donc sogo bɛ nin cogo la ni maa dɔ ye layidu ta i ye n'i sogora kaana la ta i ci fɛ kuma fila fɔla don n'i sogora koro la ta i ci fɛ a tigi bɛ ka kuma 2 de fɔ a ko e ɲɛna cu a bɛna tila ka na fɛn ɲɛna tugun ko ca donc sogo bɛ nin cogo la n'i sogora bama la i bɛna den dɔ sɔrɔ a bɛ kɛ ɲinkuru de n'a ye hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a dun fo n'i y'o ka ko ɲɛɲini Ala k'an bɛɛ sababu amin ya rabbi alhamdulillah donc yanni i ka kuma an bɛ min fɔ kanubaw ye u ka kuma commentaire la kosɛbɛ mais ne kɔni tiɲɛ na n tɛ français dɔn voilà arabu yɛrɛ la an bɛ ka n débrouiller kosɛbɛ anw ta ye ilimu ni hakika wa an bɛ min mɛn bamanankan don bamanankan jɛlen n'an sera ka min mɛn bamanankan na comme traducteur bɛ yan question minnu filɛ nin ye n'an bɛ k'u fɔ nin ye kosɛbɛ question ninnu taara an ka video tɛmɛlen de kɔrɔ o kama an b'a fɔ kanubaw ye min bɛ yen a y'a fɔ commentaire la kosɛbɛ an tɛna se ka bɛɛ ka appel ta siga t'a la bari aw yɛrɛ b'a dɔn diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi kow ka ca maa kanuba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛmɛna 1 ni 2 ni 3 kan kanu cogo tɛ kelen ye tɛ dɛ donc o kama commentaire ta in o y'a ɲumanlama ye an k'a to o cogo in ma kanubaw k'u cɛsiri n'o ye ni hakilina bɛ min fɛ dɔrɔn a y'a bila commentaire la video kɔrɔ ni Ala sɔnna a ma an ka maaw fana wulilen don ka jɔ u b'olu de layɛ maaw mago bɛ mun na maaw mago bɛ jumɛn na n'u bɛ k'a sɛbɛn commentaire la donc u b'o de ta ka na an b'a kɛ ɲininkali ye a bɛ se ka kɛ e bɛ ka fɛn dɔ sɛbɛn e mago b'a la e ɲɔgɔnna 100 de bɛ yen minnu fana sigilen don live la olu bɛɛ mago b'o fɛn kelen na donc n'an y'a fɔ video la dɔrɔn i b'a ye directement bɛɛ b'a faamu Ala k'an bɛɛ sababu amin ya rabbi alhamdulilayi rabbil alamin Seku Musa an b'i fɔ kosɛbɛ ka i marhaba nin kumakan ninnu na an b'a ɲini kanubaw fɛ an ka page ninnu aw kana ɲinɛ a kɔ n'aw ye abonné nin page fɛn o fɛn na ka jɛmukan a ti fɔ aw kɔ an ka diinɛ dɔnni baro ni a ti fɔ aw kɔ cogo si la Baningɔ TV kibaru bugu fiyɛ Sabo Ɲuman Media Cheikh Umaru officiel
o tuma ninnu bɛɛ lajɛlen de ye an ka a tɔgɔ bɛ di paziw ye pazi minnu ni an ka jɛmukaw olu bi tɛmɛ o sanfɛ YouTube sanfɛ TikTok sanfɛ Facebook sanfɛ o tumana fɛ an ka jɛmukanw bɛ tɛmɛ nin pazi ninnu de sanfɛ an b'aw fo kosɛbɛ k'aw marhaba ni hami min bɛ min na ni i bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ k'i k'a bila commentaire la dɔrɔn ni Ala sɔnna mɔgɔw bɛ yen minnu bɛna ta k'a ɲɛfɔ Seku ɲɛna ni Ala sɔnna ma a bɛ aw jaabi a ka ɲininkaliw la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuya d'a ma o la Seku an bɛ taa ni question ye nin ye mɔgɔ wɛrɛ ye ale ko ale sugora ale bi to ka sugo ɲamanton de la ɲamanton ko ɲamanton sugo ko kɔrɔ jumɛn bɛ o la maa min bɛ sugo ɲaman na Kasimu o ye garisɛgɛ holoko halakalen dan ye bon maa min ka teli ka sugo a la n bɛna n da suɲɛ k'o fɔ diɲɛ ye bi maa min ka teli ka sugo ɲaman na n'i y'a tila 100 sara o 100 sara 95 o bɛɛ ye samedi den de bɛɛ tɛ sugo k'i ye ɲaman na maa o maa sugora k'i ye ɲaman na n'i ka ko ɲɛɲini e tɛ sa i bɛ miliyari mara miliyari min n'i b'a mɛn i tulo la i tɛ sa i b'a mara ka sugo ɲaman na dɔrɔn ka sugo k'i ye ɲaman na a kɛra i y'a ye e b'a cɛla o wali i y'a ye i bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ɲaman ba o ye garisɛgɛ ko dan de kanubaw tulo bɛ yen na nka n'i ye nin kɛ nin ɲɛɲini dɛ nin ɲɛɲini n'i y'a saraka yɛrɛ bɔ n'a se kɛra i ye k'a sarakaw ni fɛnw bɔ bari fɛn ninnu filɛ a tɛ labɛn da la dɛ da tɛ foyi dilan da b'i bilasira de i yɛrɛ seko o de b'i ka ko dilan i y'a mɛn donc maa o maa n'i sugora ɲaman na garisɛgɛba de don garisɛgɛ min n'a ka bon kosɛbɛ mais n'i y'a ɲɛɲini kɔni ni Ala sɔnna alhamdulillah rabbil alamin b'a dɔn kanubaw minnu bɛ ka sugo ɲaman na u tɛn'u sigi ten fiyewu fiyewu u na wuli ka nin ko in ɲɛɲini an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamu di an ma Banɔgɔ Musa Seku Musa Sidibe an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ɲininkali wɛrɛ bɛ yan nin ye mɔgɔ dɔ ye ale fana ko ale bɛ to ka sugo kosɛbɛ kolonkisɛ ko n'i tora i bɛ to ka sugo kolonkisɛ la ko kɔrɔ jumɛn bɛ o la n'i bɛ to ka sugo kolonkisɛ la o bɛ kuma fɛn min kan o ye kunnafɛn de surtout muso yɛrɛ muso dɔw bɛ ten i b'a ye a bɛ sugo kolonkisɛ la wala a bɛ mɔgɔ dɔ ye o bɛ na kolonkisɛ d'a ma a bɛ dɔ ye ten donso fini b'a la a bɛ sin ka na kolonkisɛw caman yira a la wali i bɛ kolonkisɛw tarataralen y'a ka finiw na n'i y'o ye dɔrɔn o ye kunnafɛn de ye n'o b'i la dɔrɔn wuli k'o ɲɛɲini kunnafɛn langariw caman bɛ yen mais mɔgɔ min bɛ yen k'a bɛ se ka kunnafɛn yɛrɛ furakɛ k'a bɔ maa la k'a bɔ i la pewu e cɛ i bɛ wuli k'o ɲini dɛ a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ o tɛ i b'a fɔ an ka san dɔ musoko baara ta ɲɔgɔn a baara ninnu ma nɔgɔ dɛ fɛn minnu bɛ mori se a dan na o de ye nin fɛnw ye ka kunnafɛn furakɛ k'a bɔ maa la pewu wali muso murutilen k'a lasegin ka na directement cɛw o ko ninnu ma nɔgɔ dɛ nin de ye moriw su dan na yan donc ni o mɔgɔ min bɛ nin sugo sugu kɛ siga ka kunnafɛn de b'i la wa i b'a ɲɛɲini fana dɔw yɛrɛ bɛ yen ten i b'a ye hali ni a bɛ hakɛ to n'u lajɔlen don ni kɔnɔ sera kalo 3 kalo 4 ma cɛ dɔ bɛ sin ka n'a jɔ ka suru dɔrɔn ka sin ka bolo k'a kɔnɔ n'a ta ten ni dugu jɛra dɔrɔn kɔnɔ bɛ cɛ o ye kunnafɛn juguman de ye ni kunnafɛn sera ye dɔrɔn wuli k'a ɲɛɲini n'i ma wuli k'a ɲɛɲini o y'a dɔtɔ de i ka maaya la sisan ya faamu Ala k'an bɛɛ sababa amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin Seku Musa Banɔgɔ Musa hali bi an bɛ taa ni kunnafoliw ye maa dɔ fana bɛ yen ale nana ɲininkali kɛ ale ko maa min bɛ n'i bɛ to ka sugo ngɔsɔ min ku gelen don a kunna nin wala walima jɔnkɔmi wala donc olu la sugo kɔrɔ jumɛn bɛ o la n'i sugora gɔsɔn na a y'i kin wali i y'a ye o n'o y'a sɔrɔ ale bɛ k'i débrouiller ka dɔɔni sɔrɔ i tun b'i débrouiller ka dɔɔni min sɔrɔ o bantɔ de ta de bɛna fara gɛlɛya kan sa n'o kɛra wuli dɛ wuli k'o ko ɲɛɲini n'o kɛra n'a y'a sɔrɔ i ye cɛ ye i bɛ taa gunjɛ yiri min bɛ a bɛ fɔ a ma ko gunjɛ gunjɛ ye diɲɛ yiri fɔlɔ ye cɛw ka yiri don i bɛ taa ale kuru 7 kari i bɛ n'a fara ɲɔgɔn kan k'a tobi n'i y'a tobi k'a mɔ i b'i ko a la mais i kotɔ i bɛ ji in dɔ min o mana kɛ ko o ko ye Ala b'o siri tigɛ mais ni muso de ye gɔsɔlan sugo in kɛ i bɛ taa mɔnijɛ yiri kuru 7 ɲini i bɛ n'a tobi i b'i ko a la su 7 i kotɔ i bɛ ji in dɔɔni min n'o kɛra o y'a ko ɲama fifa de ye a mana kɛ gɛlɛya min ye sa Ala b'i dɛmɛ k'o ta sinon n'o ma kɛ o y'a daminɛlen de dɛ bon n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ ka jugu n'a y'a sɔrɔ e ye setigi ye c'est à dire n'i y'ale sugo kɛ k'a sɔrɔ i ma se yɔrɔ min i tɛ se i bɛ reculer de
kanubaw k'u janto ina kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababu amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Musa ameta mɔgɔ dɔ fana bɛ ale ye sugo fana kɛ ale ko ale y'a ye sugo la a bina dingɛ kɔnɔ a tɔgɔmatɔ bina dingɛ kɔnɔ nka a tilara k'a bɔ ko kɔrɔ jumɛn b'o sugo in na o tɛ dɔwɛrɛ ani jugulamɔgɔw bɛ kari ɲɔgɔn na u b'a sayɛ k'u b'a curo mais a bɛ bɔ sigi voilà mais fɛn kelen pewu a ka taa so sanfɛ bin kari soit bin min falenna kɔlɔn dabolo kɔnɔ ka bɔ n'a y'o sɔrɔ a k'o kari ka n'a fara ɲɔgɔn kan f'a ka kuru 3 bɔ a k'a tobi ni cɛ don ni muso don kuru 4 n'a y'o bɔ sisan a k'a tobi dɔrɔn a k'i ko n'o kɛra ala bɛ don a ni maa ninnu cɛ nka n'o ma kɛ u b'a sɛgɛrɛ a kɛra a ka baarakɛ yɔrɔ ye o wari a kɛra ni maa dɔw jɛnbɛ ko dɔ ma o u b'a sayɛ k'u b'a curu ni ala sɔnna nin ye tiɲɛ ye hakili la a tigi a ye faamuyaba sɔrɔ a ka question na hali bi an bɛ taa nin fana ye maa wɛrɛ ye ka sugo fana ye ko ale bɛ to ka sugo bakɔrɔnin de la bakɔrɔnin ba kelen kelen wala ko kɔrɔ jumɛn ni sugora bakɔrɔnin na o ye i kun ye dɔ ka wari dun hali ni bɛrɛ tɛ a mankan bɛna wuli wari dunnen kɔrɔ o mankan bɛna wuli n'o kɛra i bɛ wuli sa dɛ hali ni se tɛ i labɛn k'i sigi n'u nana dɔrɔn a bɔ ka d'u ma o de b'i kunna ja sinon a bɛ kɛ mankan yɛrɛ yɛrɛ de i ma sigi ni mankan min ye nin ye tiɲɛ ye bakɔrɔnin na sugo de y'o ye ɔ ni sugora sagajigi jɛman na geren b'a sanfɛ geren 2 b'a la a nana wuli dɔrɔn k'a jɔ ka ɲɛsin e ma i ɲɛ yɛrɛ la o san tɛ yɛlɛma n'i ma katikati mara i bɛ mobili sen janba dɔ mara i yɛrɛ ma sigi min o ye garisɛgɛ de ye kɔni m'a kɛ fɛn fɛn i kɔni bɛ mobili ɲuman dɔ mara sagajigi bɛ o cogo la i y'a faamu mais n'i ye misikulu caman ye o garisɛgɛ ka di o ye garisɛgɛ ba di mais e ye misi den kelen de a bɛ k'i gɛn yan o ma ɲi dɛ mais n'i ye misikulu caman faralen ɲɔgɔn kan o ye garisɛgɛ de ye min ka bon kosɛbɛ o bɛ komi maa min bɛ sugo banakɔtaa la a bɛ banakɔtaa munnen fan bɛɛ soit a bɛ na ɲɛgɛn kɔnɔ dɔw yɛrɛ f'u bɛ dɛsɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔna na donc o ye garisɛgɛ de o tigi garisɛgɛ ka bon nka ɲɛgɛn in da ka dɔgɔ wala garisɛgɛ in bɛɛ tɛ sɔrɔ don kelen donc i b'a ɲɛɲini ko dɔw kɛn bɛ k'a bala n'olu bɔra yen dɔrɔn i b'i ka hɛrɛ sɔrɔ ala k'an bɛɛ sababu amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Musa Bango Musa shugoga ani malefiya tana mundugula farada sawima kanubaw hakili la o bɛ ka faamuyaba sɔrɔ an ka bi jamukan ninnu na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi hali bi ala k'an ni o nafani ni dɔnni ninnu ye an bɛ taa hali bi maa dɔ fana ale ye ɲininkali kɛ a ko ale bɛ to ka sugo tɔnkɔnɔ de la a ko tɔnkɔnɔ na sugo kɔrɔ jumɛn bɛ o la n'i sugora tɔnkɔnɔ na danga kelen kɔrɔ dɔ a bɛ se ka kɛ a ma kɛ ale ye fa ɲɛna a ma kɛ i mɔkɛ ɲɛna mais danga kɔrɔ dɔ b'a ka du kɔ o danga de bɛ fɛ ka wuli n'o kɛra a b'o ko ɲɛɲini an ye nin fɔ yan a ka ca n'o kɛra a b'o ko ɲɛɲini daga dɔ bɛ yen a daga bɛ labɛn a bɛ taa don a ka du kɔnɔ i y'a faamu an m'a fɔ k'an bɛ danga furakɛ dɛ mais ni sugora in na a bɛ taamasiyɛn dɔ de yira n'i ye fɛn fɔ mɔgɔ ye kojugu don langari min b'a la n'i b'a dɔn i b'a tigi bilasira kɛ n'a tigi sera ka wuli k'o ɲɛɲini a banna i y'a faamu donc o daga de bɛ yen ni daga in donna a du kɔnɔ a ka ca ala fɛ a ka du sabatilen bɛ to sinon n'o ma kɛ gɔngɔn dɔ bɛ wuli bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ ɲininka k'a sɔrɔ a ko yɛrɛ ma kɛ hali aw tilenna tɔnkɔnɔ na cogo de bɛ ten bari n'i ma tɔnkɔnɔ dɔn tɔnkɔnɔ bɛ mara du min kɔnɔ dugu mana jɛ tɔnkɔnɔ b'a kama de fika a bɛ ala fo ka dugawu kɛ k'a fɔ ala n y'a ɲini fɛ ne ni muso ni denw anw kɔrɔta i ka se d'an ma i ka du in masaya d'an ma i k'a bonya d'an ma i k'a sɔrɔ d'an ma i k'a daraja d'an ma a ko ala ni dutigi n'a denw i k'u fa i k'u malo i k'u nagasi k'u dɔgɔya pika dugu jɛ o jɛ tɔnkɔnɔ bɛ nin de kɛ di dɔnnibaw tɛ jɔn b'a dɔn wala dɔnnibaa du yɛrɛ caman kɔnɔ a bɛ yen karamɔgɔ ni marali man ɲi dɛ bon ne t'o fɔ dɛ mais min don a la n y'o de fɔ i y'a faamu tɔnkɔnɔ bɛ nin de kɛ dugu jɛ o jɛ o kama hakilimaw caman tun bɛ olu tun tɛ sɔn a marali ma o kɔrɔ tɛ min y'a mara k'i ye hakili da yɛlɛ non bɛɛ n'i ka faamuya don ala kira nana maaw bilasira o bɛɛ b'a dɔn kira ye ala ka ciden de ye nka bɛɛ ma sɔn a ye bɛɛ n'i ka faamuya don ala k'an bɛɛ sababu alhamdulillah rabbil alamin an bɛ taa Sheikh Musa hali bi ɲininkali wɛrɛw bɛ yen kanubaw bɛ ka ɲininkali kɔni bila an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamu ɲuman di an n'u ma dɔ fana ko ale bɛ to ka sugo k'a ye ale bɛ pan sanfɛ i b'a fɔ kɔnɔni o sugo in ko kɔrɔ jumɛn bɛ o la maa min bɛ pan sanfɛ sugo la i b'a fɔ kɔnɔni juguya tɛ s'a tigi la
n'a y'ale ɲɛɲini c'est-à-dire minnu bɛ dɔnni kɔnɔ n'u bɛ mɔgɔ ɲɛɲini yɔrɔ bɛ t'i ɲini dolo de la fɔlɔ a bɛ taa ale dolo ɲini kɔrɔn fɛ o y'a sɔrɔ a dolo taara tilebi fɛ n'a taara tilebi fɛ o y'a sɔrɔ a dolo taara kɔrɔn fɛ mɔgɔ min bɛ pan sanfɛ ale ka ko b'o cogo de la mais a tigi kɔni a bɛ pan sɔrɔ fɛn bɛɛ fana kunna ale kan ka hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ i b'a ye a bɛ pan kunna hɛrɛ bɛ na fan min ale b'i kɔ don ka bɔ yen ma o ni tere min ka surun o bɛ komi maa min bunsi bɛ bɔ ka na da dafuruku la o fana ka hɛrɛ natɔ dɔrɔn ale bɛ sin ka baara bila ale bɛ baara koronba bɛɛ kɛ mais n'a nana se hɛrɛ ma a bɛ sin ka muruti ten ani patron bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ni fitinin dɔ la dɔrɔn a bɛ baara bila a bɛ taa baara wɛrɛ la hɛrɛ na kuma ka bunsi bɔ ka na dafuruku la ka bɔ sanfɛ ka jigiya ka na se dafuruku ba dɔrɔn ka sin k'i jɔ yan ka tila ka na dɔ wɛrɛ bɔ yan olu fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tigi ka ko bɛ jɔ o karamɔgɔ mɛ a tɛmɛcogo b'a la yiri b'a la a yiri ye dugale de ye dugale buzan bɛ san 100 kɛ buzan in tɛ tu dugu la a tɛ tu kɔni dɛ n'i ye cɛ dɔrɔn t'o kuru 3 kari i kana fara ɲɔgɔn kan i k'a tobi k'i ko n'i ye muso ye a kɛ kuru 4 a tobi k'i ko i k'a lajɛ kɛ tereba dɔ bɛ yen a bɛ ka maaw sɛgɛn siga t'a la ni émission in continue la an bɛna tere in yiri di maaw ma bi kɔfɛ maa si kana ɲininka a la voilà bari diɲɛ ye kɔnɔjɛlenya de ye an fa Seku Amadu ala ka hinɛ a la Banungo Amadu a ye a seko bɛɛ kɛ dɔnni na ka se ka maaw nafa k'u bɔ dingɛ kɔnɔ wa an b'o taasira kelen de kan kanubaw k'aw sɔgɔlen to dɔrɔn u b'u sago bɛɛ sɔrɔ ni ala sɔnna mais an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an bɛ se ni ala sɔnna ala k'a ɲaga d'an ma amin rabi an bɛ taa Seku Musa Banungo Musa hali bi an bɛ taa ni kunnafoniw ye nin fana ye maa dɔ ye ale fana ko ale ye sugo kɛ saɲɔ kelen a ko ale bɛ to ka sugo saɲɔ de yalima ko sugo ko kɔrɔ jumɛn bɛ o la n'i sugora saɲɔ la o ye garisɛgɛ de ye mais i bɛ i ma gan ka sɔrɔ ka garisɛgɛ in sɔrɔ garisɛgɛ dɔw bɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ n'i ma wuli k'i gan i t'a sɔrɔ f'i ka wɔsi o de ye saɲɔ ye k'i da sumalen k'a sɔrɔ o t'ale ye dɛ voilà n'i sugora saɲɔ la tuma o tuma bila i kunna i bɛ garisɛgɛ dɔ sɔrɔ mais i b'i wɔsi fɔlɔ de i bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ mais n'i sugora kaba la dɔ b'i da kɔngɔ tɛ ka hɛrɛ k'i ye ka n'i da kɔngɔ dɔrɔn ka hɛrɛ d'i ma f'a bɛ bali la so sigilen gɛrɛn na a ka ca mɔgɔ 10 ye a tigi bɛ sin ka n'e suganti dɔrɔn ka sin ka hɛrɛ dɔ k'e ye tɔw cɛla ten kabala sugo de b'o yira i ye kabakisɛ ye denw na a kolo la wali i ye kabakisɛ si bulugulen ka kɛ bɔrɔ kɔnɔ o bɛɛ y'o cogo kelen ye tiɲɛ ala k'an bɛ sababu amin yarabi alhamdulillah rabbil alamin Seku Musa an bɛ taa ni sugow ye hali bi maro kanubaw bɛ ka faamuyabaw sɔrɔ bi o tuma na fɛ an bɛ taa dɔ fana ko ale bi to ka sugo a sugora k'a fɔ wulu y'a kin wulu kelen kelen ko sugo in y'ale kamana gan dɛ n'i sugora wulu ye kin o ye kɛrɛfɛ jugu ye dɛ a ka k'i balima wali i sigiɲɔgɔn a kɛra baara yɔrɔ la wala a ka du la kɛrɛfɛ jugu don jugu min n'i n'a ka surun wa jugu min n'a bɛ maa tɔw gɛn ka bɔ i la k'a sɔrɔ ale yɛrɛ t'e fɛ jugu min n'a bɛ ɲɛna a bɛ fara ka jugu tɔw kɛrɛ k'a sɔrɔ e jugu finman n'i ye wulu ye dɔrɔn o jugu de don wulu ye mun ye wara yɛlɛmalen kɔ maaw fɛ yan a bɛ se ka wara ko mago ɲa wala a bɛ maaw senkɔrɔ ten donc o b'o taamasiyɛn de yira n'i sugor'o la waati o waati mais a juguya sugu ninnu tɛ fɛn tiɲɛ a sugu bɛ dɛsɛ i la quoi mais n'a y'i kin o ɲɛɲini dɛ n'a y'i kin o ɲɛɲini bari maaw ka cɛyaw degré tɛ kelen ye mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ limaniya kɛ man go k'olu bila nka mɔgɔ dɔw bɛ yen ko mana na cogo cogo a tɛ balo olu la wa a sugu tɛ fɛn kɛ olu de la sinon ko maa o maa bɛ yen ko mana na a bɛ sin ka girin ka bali e la ten o kɛ ka di k'o tigi sɔrɔ ala k'an kisi ka bɔ o ma Seku Musa an bɛ taa ni kɔrɔfɔw ye alhamdulillah rabbil alamin an bɛ foli belebele an bɛ o se an ka abonnés ma maa minnu bɛ k'an filɛ an ka Banungo TV sanfɛ su na an bɛ a studio belebele kɔnɔ o tuma na fɛ an bɛ an ka Banungo TV baarakɛla an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'o marahaba nin kɛnɛ in kan o tuma na fɛ kibaru bugu fiyɛ Sabaɲuman Media Seku Amadu officiel an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba o tuma a y'a sɔgɔlen to nin media ninnu na dɛ n'o kɛra aw ti fɔ Banungo Musa a ka fayida dumanw kɔ Banungo Ibrahim Banungo Burama a tɛ fɔ a ka fayida dumanw kɔ Seku Amadu Banungo Amadu n'o ye an fa ye a n'an karamɔgɔ a n'an dajuru minɛba o tuma na fɛ ala ka lahara sɔn sumaya ye a fana ti fɔ ale ka fayida dumanw a ti fɔ olu kɔ nin page ninnu sanfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya d'an ma Seku Musa dɔ ye sugo fana kɛ a tigi ko ale bi to ka sugo gulokiba jɛman de la gulokiba jɛman k'o sugo ye ko o kɔrɔ jumɛn bɛ o la n'i sugora gulokiba jɛman na k'a ye fan fɛ ten
i y'a ye fan dɔ fɛ mais a t'e kɔrɔ Tiɲɛ. ou bien maa dɔ nana dɔrɔn ka n'a dulon ten ka tɛmɛ Tiɲɛ. i ka sababu bɛ maaba dɔ bolo Aya. mais e yɛrɛ ka ko de balalen don Ni tiɲɛ. sinon i ka sababu bɛ maaba dɔ bolo Aya. mais n'i y'a ye dɔ sina ka na ni dulokiba jɛman ye ka sin ka n'a don e bolo ten Kasimu o y'i ka ko kɔrɔtalen ye Han. o y'i ka sɛgɛ bannen ye Est-ce que n'a sɔrɔ maa o maa ye ni sugo kɛ aya. i ti san kelen kɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ wa saraka t'a la dɛ Est-ce que han. dulokiba jɛman Aya. a complet ka sin ka n'a den ma ten Est-ce que i bɛ hɛrɛ sɔrɔ san kɔnɔ i ma sigi min ye hɛrɛ don. mais n'i sugora k'a ye dɔ sina ka na muso complet don e bolo ten Ayiwa. o y'i ka maa dɔ bantɔ ye wali cɛ completni Aya. ka sin k'o da ɲɔgɔn kan ka n'o d'i ma o y'i ka maa dɔ bantɔ ye wa cɛlamɔgɔ don ni muso complet dir'i ma musolamɔgɔ fana don donc i ye sugo ye n'a sɔrɔ i tɛ sugo dɔn sisan e b'a fɔ i bɛ fini ninnu bɛɛ kɛ kɔrɔ kelen ye o tɛ dɛ sugo bɛɛ n'a kɔrɔ don A kɔrɔ don. Ni tiɲɛ. o kama n'i tɛmɛna sange birilen da fɛ ten e bɛ mun fɔ ko birifini bunbun bɛ yan parce que kalasira b'a la Kalasira b'a la. i bɛ gɛrɛ a dɔn b'a la dɔrɔn Ni tiɲɛ. n'i y'i da kɔrɔ i bɛ sin ka kalasiraw ye Siga t'a la. ala k'an bɛɛ sababu ma Amin ya rabbi. Alhamdulillah rabbil alamina. Seko Musa an bɛ taa ni sugo ye. Hali bi nin ye maa dɔ fana ka sugo ye a ko ale sugora k'a ye dɔ bɛ sigara la a saya sigara a sugora k'a ye a ka mɔgɔ dɔ o bɛ saya sigara la ko nin sugo kɔrɔ bɛɛ de ko nin y'ale kamana i gan. sugora ka maa dɔ dalen ye Aya. i yɛrɛ y'a ye ten directement k'a ye a bɛ saya sigara de la a bɛ sɛrɛkɛ la Kosɛbɛ. nka a ma sa fiyewu f'e ɲɛ yɛrɛ la Aya. n'a sɔrɔ ɲɛnamaya la e kɔni b'a dɔn ko setigi don Tiɲɛ. i sigi k'a filɛ a ye maa dɔ tɔɲɔ ɲama de bɛna wuli a fɛ o ka se bɛ ban i ɲɛna pewu pewu k'a ban pewu Est-ce que mais n'a y'a sɔrɔ fantan don Aya. yɛlɛma bɛna don a ka ko la aya. a bɛna hɛrɛ sɔrɔ Han. mais ni faama kɔni don hakɛ dɔ bɛna wuli a kɔ Allah. i b'i sigi k'o filɛ i b'a ye o bɛ sin ka u ka ko bɛ ban ten e yɛrɛ min ka fisa n'a ye n'aw kun balo b'a la dɛ Tiɲɛ. a bɛna tila ka na 200 deli aw bolo ka se k'a yɛrɛ balo yarɔ ye labanko jugu ye labanko jugu. o kama n'ala ye se d'i ma a to i ni maaw ka jɛ Ni tiɲɛ. i seko bɛɛ kɛ ɲumanya la i k'a kɛ maaw ye Tiɲɛ. n'o kɛra n'a gɛlɛyal'i bolo don min i bɛ ala fana ye Ni tiɲɛ. ala k'a ɲaga d'an ma Amin ya rabbi. Alhamdulillah rabbil alamina. Seko Musa Sidibe Banugo Musa k'a yira kanubaw na bi an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi jɛmukan in hokumu kɔnɔna na n'o ye dɔnni kɛnɛ ye Banugo Amadu ale ka wolokansigi don Mundugula farada sabu ɲuman na yan sugonga ni malifiya tana o tumana fɛ an bɛ kanuba bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ maa dɔ lajɛlen y'a sɛbɛn yan n tɛ faransɛ mɛn sa nka n bɛ dɔw poroporo aya. dɔ y'a sɛbɛn ko ale sogora k'a ye k'a denmuso de ye monturu d'a ma Aya. n'i sogora k'a ye ko dɔ ye monturu d'i ma wuli k'o ko ɲɛɲini A ɲɛɲini. sinɔn kungo dɔ bɛna bi i da la a bɛ taa kuncɛ fo faama so Ski. Aya. i sogora k'a ye maa dɔ ye monturu d'i ma wuli k'o ko ɲɛɲini Aya. i ni dɔ bɛ gosi ɲɔgɔn na a ko tɛ kuncɛ fo faama so Siga t'a la. kamila sogo bɛ ten Aya. waraba sogo bɛ ten A bɛ ten. waranikala sogo bɛ A ten bɛ ten. n'i ye nin fɛn o fɛn ye Aya. sigi a kan i ni dɔ bɛna bila ɲɔgɔn na a ko bɛ taa kuncɛ faama so Tiɲɛ. n'o kɛra samarasen fila ɲini n'i ye muso ye wali n'i ye cɛ ye Aya. a kɛ cɛ samara ye n'i ye muso ye muso samara Aya. i ŋaniya d'a kan i k'a di dɔ ma n'o kɛra ala bɛ tɔɔrɔ in ɲɔni A b'a ala ɲɔni. bɛ don i n'a kow cɛ Ni tiɲɛ. sinɔn fura foyi t'a la o de bɛ n'i sɔrɔ Est-ce que ala k'an n'a kisi Amin ya rabbi. Alhamdulillah rabbil alamina. Seko Musa Banugo Musa an bɛ taa ni kɔrɔfɔ ye hali bi nin fana ye maa dɔ ye ale ko ale bi to ka sugo a tɔgɔ bɛ di bagan kantigɛ yɔrɔ wala batuwari wala ale bi to ka sugo bagan kantigɛ yɔrɔ la joli bɔnbɔlen don baganw kantigɛlen don joli bɔ ko yalima ko sugo in kɔrɔ ka di wa. n'i sogora k'i ye bagan faa yɔrɔ la Aya. ka joliw bɔnbɔlen i yɛrɛ ɲɛ bɛ joli kɛnɛw sɛrisɛrilen na fan bɛɛ fɛ Aya. ni dugu jɛra i bɛ malasa woro den 3 ani Aya. woro bilenman den 3 ani woro jɛman 1 i b'a fara ɲɔgɔn kan i bɛ ŋaniya d'a kan i b'a di maakɔrɔ dɔ ma a ka dugawu k'i ye Aya. sinɔn o dugu jɛlen i bɛna dusukasi dɔ sɔrɔ i bɛ fama k'a ɲɔgɔn kɛ dɛ Allah. bari i bɛ ko dɔ kɛ ko dɔ bɛ k'i la Aya. i bɛ sa a tɛ bɔ i kɔnɔ Ni tiɲɛ. o dusukasi fin yɛrɛ de dusukasi min n'a ka jugu kosɛbɛ Ski. n'i ye joli ye sugo la o man ɲi dɛ o ye dusukasi dan de ye Aya. ala k'an kisi ka bɔ Amin ya rabbi. Ala ka ne sababa bɛɛ hali bi. Ya rabbi. Seko Musa Banugo Musa hali bi an ni kanubaw ma fara ɲɔgɔn na bi ta in kɔni a ti kɛ basi ye ko a na bi dɛsɛ dɔ fana ko ale ye sugo kɛ ale y'a ye k'a fɔ a bɛ sugu fiyɛ la a sugora k'a fɔ de a bɛ sugu fiyɛ la ko yalima kɔrɔ jumɛn bɛ o la. n'i sogora k'i ye sugu la i ɲɛ bɛ jamaba la Tiɲɛ. i bɛna kɛ jamaman ye Aya.
n'a sɔrɔ i bɛ ko ko la i ti sa Ala bɛna ɲɛmaya d'i ma i b'o saraka bɔ ni sugula tigɛ i bɛ taa tigɛ san sugu la i b'a di denmisɛnw ma u k'a ɲimi ka dugawu k'i ye ni Ala sɔnna Ala b'i ka ɲɛmaya kelen latigɛ i mana kɛ ko ko la Ala bɛ jama de si i ma ten maa dɔw yɛrɛ bɛ ten o i bɛ jama y'u kɔ ten fo e yɛrɛ t'a dɔn jama bɛ bɔ yɔrɔ min i mana taa yɔrɔ yɔrɔ i b'a ye maaw b'u kanu ten donc a sugu bɛ sɔrɔ nin de fɛ Ala k'an bɛ sababu amin ya rabbi Sheikh Musa an bɛ taa ni sugo ye hali bi hakili la mun ye nin question posé a fana a ye jaabi faamuya ba sɔrɔ a ka sugo kɔrɔ la an bɛ taa hali bi mɔgɔ dɔ fana ko ale sugora ni sugora k'a fɔ de i ye accident kɛ a ka mɔgɔ dɔ ye accident kɛ a tora accident na yalima ko sugo in kɔrɔ jumɛn na k'ale kamana ganna ni sugora k'a ye ka maa dɔ ye accident kɛ mais e de sugora a la k'a ye ka maa dɔ ye accident kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o a bɛna taa sigi kuma dɔ da la maaw ka kuma bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ u tɛ ɲɔgɔn faamu f'e da bɛ don a la mais ni sugora k'a ye e yɛrɛ de ye accident kɛ i ni dɔ bɛna kuma a ti bɛn kuma la e b'a fɔ kuma in jɛlen don ale b'a fɔ kuma finnen don a bɛ ɲɔgɔn sama o la bɛɛ bɛ to i ta kan o tɛ accident ye dɛ accident na sugu dɔ ye jumɛn ye n'i sugora ka manɔgɔ kantigɛlen ye f'i y'a joli kɛnɛ ye sigi a kan ni dugu jɛra e wali ka maa dɔ a bɛ accident dɔ kɛ o bɛ juguya dɛ n'i sugora ka tomati kɛnɛ nɔninen ye a bɛɛ ka fisa fɔ e yɛrɛ cɛrɛntɛla o nɔninen na ka taa kasuma o ma ɲi dɛ n'o kɛra dɔrɔn ni dugu jɛra hali ni c'est-à-dire ni ko bilennen t'i da la kana bɔ o don bɛɛ sinon i bɛ ko sɔrɔ o don i ma sigi ni min ye Ala k'an kisi ka bɔ a ma ni nin fɛn ninnu kɛra sarakaw b'a la quoi mais n'a kɛlen don maa min na n'i ye n wele n bɛna fɛn dɔw yir'i la n'o kɛra Ala bɛ don i n'a ko cɛ bari Ala ko an ka sababu ɲini kosɛbɛ Ala m'an da k'an to ten dɛ sababu bɛ yen siga t'a la laɲini ɲuman cɛ o bɛ sababu dɔw falen Ala ka sababu ɲuman amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Musa Banugɔ Musa hali bi an bɛ taa ni jɛmukan ye ani kanubaw an bɛ ɲɔgɔn na hali bi nin fana ye dɔ ka sugo ye ale ko ale kɔni sugora a la a y'a ye a tɔgɔ bɛ di a tɔgɔ bɛ di wala gɔmɛlɛ ko ale bɛ to ka sugo gɔmɛlɛ de la donc ko kɔrɔ jumɛn bɛ gɔmɛlɛ la n'i bɛ sugo gɔmɛlɛ la gɔmɛlɛ bilenman wali gɔmɛlɛ finman o ye garisɛgɛ de ye wala bari an bɛ garisɛgɛ min fɔ i b'a dɔn garisɛgɛ in a bɛ caman lafili garisɛgɛ min bɛ ka fɔ sɔrɔ de ko don garisɛgɛ sugu ka ca nafolo b'a la mais garisɛgɛ bɛɛ tɛ nafolo ye Ala bɛ maa dɔ garisɛgɛ nafolo la a b'o jɛ kɛnɛya la a bɛ dɔ sɔrɔ kɛnɛya la nka a b'o jɛ nafolo la a bɛ se k'a fila o fila bɛɛ di dɔ ma a b'o jɛ si la nka a bɛ se ka ni saba bɛɛ di dɔ ma diinɛ taasira min fɔra n'o ka ɲi n'o ka di Ala ye a b'o tigi jɛ o la nin kelen kelenna sɔrɔli ye garisɛgɛ de donc n'a fɔra garisɛgɛ dɔrɔn ninnu bɛɛ miiri ka don a kɔnɔ garisɛgɛ cogo ka ca donc n'i sugola gɔmɛlɛ la i bɛna garisɛgɛ dɔ sɔrɔ min n'a ka bon kosɛbɛ garisɛgɛ min fana ni Ala bɛ mɛn a t'a kɛ maa wɛrɛ ye gɔmɛlɛ ma ca o kelen kelen de donc o garisɛgɛ b'o cogo de la ni Ala sɔnna a tigi ka sugo kɔrɔ alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Musa Banugɔ Musa kuru kɔni a bɛ ka sɛrɛntɛ dɔɔni ka kun kɛ tiɲɛ kan o la hali bi sugo dɔw b'an bolo n'o ye maa dɔ ka sugo b'an bolo a tigi ko ni ale bɛ to ka sugo surasi kulu la dɔ wɛrɛ fana bɛ yen ale ko ni fana sugora k'a ye surasikɛ ye mugu ci wala donc ko ni sugo fila kɔrɔ jumɛn b'a la surasi kulu ani surasikɛ ye mugu ci n'i sugora surasi kulu la janfa dɔ labɛnni kama mais i yɛrɛ tɛ janfa in bɔ fan dɔn ka surasi kulu jɔlen ye ten fan wɛrɛ fɛ e jɔlen don fan wɛrɛ fɛ foyi t'i bolo e janfa labɛnnen don i kama mais sugo in na n'i kun ye hali marifa y'i yɛrɛ bolo a banna kana n b'a fɔ dɔrɔn kana foyi kɛ i labɛnna quoi u mana bɔ cogo o cogo u bɛ n'i sɔrɔ o ɲɛ mais n'e ma foyi kɔni y'i bolo surasi kulu jɔlen don surasi fini b'u la ko dɔ labɛnnen don i kama bin min falenna kɔlɔn kɔnɔ ka bɔ i b'o ni so sanfɛ bin de fara ɲɔgɔn kan k'a tobi k'i ko donc u mana bɔ fan o fan sa Ala bɛ don kalo dibi la o t'i ye bilen ni Ala sɔnna ko n'i y'a ye ko surasikɛ ye mugu ci n'i y'a ye surasikɛ ye mugu ci kisɛ bɔra f'e kisɛ in y'i ɲɛ la a y'i sɔrɔ wala a m'i sɔrɔ o y'o janfa tiɲɛnen janfa min kun latigɛli kama o y'o tiɲɛnen kana yiri k'o la kana f'i bɛ saraka yɛrɛ b'o la kisɛ kɔni bɔra marifa la e y'a ye a y'i sɔrɔ a m'i sɔrɔ o ko bannen de o janfa langarilen mais ne kɔni y'u chargelen jɔlen kɛrɛfɛ u ma mugu ci u ma foyi kɛ u labɛnnen u bɛ k'u labɛn dɛ voilà ni dugu jɛra dɔrɔn yiri fila in fara ɲɔgɔn kan i ka taa tobi i k'i ko i k'i min i k'i sigi
alhamdulillah mu mana na cogo cogo o bɛna sɔrɔ e ni ala fana bɛ ɲɔgɔn fɛ siga t'a la ni ala sɔnna alhamdulillah rabbil alamin Sego Musa Banwa Musa Sego nga ani malefiya tana mundugula farada sago ɲuman an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ su nɔ an ka media belebele sanfɛ n'o ye Banwa TV ka se kibaru bugufiya ma sago ɲuman media Sego Umaru officiel an bɛ ni abonné bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini mɔgɔw fɛ lajɛbaw fɛ ani kanubaw fɛ u k'u abonné ni page ninnu na n'o kɛra o tumana fɛ an ka jɛmukan ninnu u tɛ fɔ aw kɔ Sego Musa nin ye maa dɔ ka sugo fana ye ale ko ale ni sugora k'a ye mɔgɔ fɔnɔna wala ni sugora k'a ye i fɔnɔna walima mɔgɔ dɔ fɔnɔna wala ko sugo in kɔrɔ bɛ di ni sugora k'a ye k'i fɔnɔna kungo dɔ bɛ na e ma i bɛna financer mais a bɛ gɛlɛya e ma dɔɔni i b'a financer a b'a sɔrɔ e yɛrɛ foncelen don dɔɔni aya dutigiw b'a faamu kungo dɔ bɛ na e ma a b'a sɔrɔ i foncelen don mais i b'i gɛlɛya k'a financer siga t'a la wala donc n'i y'o fɔ dɔrɔn a bɛ faamu o cogo la. a bɛ faamu ni ala sɔnna maa dɔ ye sugo dɔ tiɲɛ a ko ale sugora k'a ye nɛgɛso boli de la n'i sugora k'i ye nɛgɛso sanfɛ i bɛ furuko dɔ la a furuko ka suma aya nka n'i sugora k'a ye bɛ nɛgɛso sanfɛ o fana pinɛ taara sɔgɔni ye o furuko dabila ko wɛrɛ b'o ko jukɔrɔ n'i sugora k'i ye moto kurakura sanfɛ i bɛna muso dɔ furu muso dɔ bɛna nɔrɔ la a bɛ laban furu la mais n'i ye moto kɔrɔ sanfɛ f'o pinɛ sɔgɔra ou bien e ye moto kolonkolon i taara se kɔti la dɔrɔn i ɲɛ yɛlɛla o furu kelen dabila a tɛ taa sinon furu bɛ ka siri ko dɔ kan est-ce que ala k'an kisi ka amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin an bɛ taa hali bi Sego Musa an bɛ taa hali bi sugo an bɛ sɔn ka nin kɛ sugo laban ye o tumana fɛ nin fana ye dɔ ka sugo ye o de ye denyɛrɛnin kurakuranin ko ni maa min sugora denyɛrɛnin kura la k'o sugo kɔrɔ bɛ cogo di n'i sugora denyɛrɛnin na k'a ye dɔ ye denyɛrɛnin d'i ma wali e y'a ye e yɛrɛ de jigira denyɛrɛnin na ou bien i ka mɔgɔ dɔ de jigila i ye den wele a la f'i taara mɔgɔw fara i kan a ka dugawu kɛ a ka n'i y'a ye dɔ ye denyɛrɛnin d'i ma wali i ye denyɛrɛnin ye sugo la wali e yɛrɛ de jigira denyɛrɛnin na hami dɔ b'i la a hami dilara ka ban i bɛ ala fo sa o hami dilalen de saraka t'o la yiri t'o la ni ala sɔnna alhamdulillah rabbil alamin kanubaa dɔ kɔni ye sugo kelen ci an ko basi foyi t'a la o tumana fɛ a ko n'i sugora k'a ye mɔgɔ dɔ fatura i ka mɔgɔ dɔ fatura quoi wala n'i sugora k'o ye i y'o ye sugo la ko o kɔrɔ bɛ di k'a ye i ka mɔgɔ dɔ wala i ka mɔgɔ dɔ fatura sugo la mais i b'a tigi dɔn o ye si jan de wala a tigi bɛna si sɔrɔ mais o yɔrɔ in na an bɛ walawalali k'a la maaw ka sugo tɛ kelen ye dɛ kasi ni maa dɔ sugora k'i banna e jɔrɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ mɔgɔ dɔw ka sugo tɛ yɛlɛma nka mɔgɔ la fanba n'o sugora k'a ye ko e fatura dɔrɔn o ye si jan de i bɛ si sɔrɔ ala bɛ si d'i ma mais ni maa dɔw sugora i la hali c'est à dire u bɛ sugo dɔw lakali ye f'i yɛrɛ bɛ ala deli u kana sugo in na quoi wallahi nin ye tiɲɛ i y'a faamu donc ala k'an bɛɛ sababu ma amina o la Sego Musa an bɛna jɛmukan a kuncɛ ni min ye o ye adamadenya tɛnɛ dɔ ye n b'a dɔn a bana kɛlen don ka maa caman sɛgɛn bi mɔgɔ caman n'i ye an ka kɛrɛnkɛrɛn an balakaw n'i ye olu ka côté lajɛ i b'a sɔrɔ nin ko in bɛ maa caman na fɛn dɔ de don mɔgɔw kɔni bɛ k'u dama kasi a fura la ko ni sera ka fura di maaw la n'o ye musow ka bon misi ko ye aya basi t'a la maanifiya tɛnɛ kɔnɔ ani adamadenya janoko bari ala y'an da ten sababu ye kow ye sababu ye kosɛbɛ i y'a faamu n y'o de fɔ yan ka tɛmɛ a ka ca maa bɛ balo san 80 san 90 san 100 san 70 san 60 ka taa se i si dan na i b'a sɔrɔ i si in kɔnɔ bana gɛlɛnw b'i minɛ ka ban dɔw yɛrɛ accident b'u sɔrɔ u bɛ kɛnɛya dɔw bɛ yen binni bana b'u minɛ dɔw bɛ yen gɛrɛgɛrɛ bɛ bin u kan fɛn caman bɛ dɔw sɔrɔ mais u bɛ kɛnɛya o bɛ bɔ a bɛɛ la mais o b'a sɔrɔ ja ala kɛlen don k'e ka saya latigɛ kunkolodimi wali mura mais i b'a sɔrɔ sow binna dɔw kan mobili binna n'a dɔw a dɔw ye accident jugu kɛ u bɔra o bɛɛ la donc sabu a ma dɔgɔ quoi sabu belebeleba n'a fitinin n'i y'a ɲini i b'i ka ɲɛ sɔrɔ a la i y'a faamu donc muso minnu n'u bɛ kɛ dugubɛn ye ani muso minnu an balaka minnu ni bumusi b'u la a y'a tulo majɔ bi kɔfɛ ɲininkali tɛ yen bari a yiri ditɔ filɛ aw man ye ala subhanahu wa ta'ala kama maa min ni bumusi b'a la e ye muso ye wali i kɛra cɛ wali muso e sen de dalen don panparapa ko wo ti k'a kɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko dugubɛn ni tere fila in ka jugu dɛ a baara bɛ kɛ yiri fɔlɔ min na o ye ndege de ye ndege ladɔn i b'o ɲini n'i ye ndege ladɔn sɔrɔ
dugale kuru kelen aya yiri dɔ b'a bɛ fɔ a ma dugale i b'ale kuru kelen ɲini balanza i b'o kuru kelen ɲini i bɛ nɛrɛ kuru kelen ɲini n'i y'o sɔrɔ o tɛ 4 ye i bɛ n'o fara ɲɔgɔn kan muso i b'a tobi k'a mɔn n'a mɔnna i b'i ko a la su 7 ni su 7 dafara ɲaga in bɔ dɔrɔn i ka t'o fili ɲama na foyi t'i la bilen a tɔ n'a kɛ maada ye sa maaw kɔni ɲɛ bɛ maada in na siga t'a la maaw ɲɛ bɛ sakiliyatu ye kosɛbɛ nka ko banna pewu tere min b'i la o y'o tere fakunnen ye mais min yɛrɛ bɛ n kabakoya n ko fɔlɔ an ka cɛw tun bɛ yen cɛ kelen i b'a sɔrɔ daga 7 b'a bolo so kɔnɔ sini si tɛ kelen cɛ dagaw bɛ yen n'i y'i ko a la muso tere ka cɛ bin muso tere bolo o ye sisan ye o tun tɛ yen o muso kana da bunsi ma dɛ hali n'a kunsigi jɛra a denmisɛnninama o tɛ foyi tiɲɛ ye mais a yiri dɔw koli ma nɔgɔ dɛ a yiri dɔw n'i ye siɲɛ 1 k'a la madani b'a se 2 o a dɔw koli ma nɔgɔ dɛ wala mais cɛ yiriw de don i y'a faamu o kama an bɛ nin fɔ an ka maaw ɲɛna a ye yiri fara u bolo la dugukolo nɔnɔ ye fɛn min ye yiri de don ala y'an da ka bɔ fɛn min na dugukolo de don o kama an b'an ka fura sɔrɔ ale la ko mana bila an da la n'an ye yiri dɔw kari k'olu kɛ cogo dɔ la i b'a ye a ko bɛ tɛmɛ a même furakisɛ ninnu a caman bɛ dilan ni yiri de ye o tɛ ala k'an bɛɛ sababu ma donc tere in o fura yɛrɛ de filɛ nin ye kan'a ɲini yɔrɔ si dugu bɛɛ bɛ cɛ min na taa kɛ nin kɛcogo la bunsi bɛ muso min na a kɛ nin kɛcogo la n'i y'a ko ka ban a banna kɔlɔlɔ t'i da la an y'o di kanubaw ma fi sabililayi siga t'a la o la alhamdulilayi rabbil alamina kanubaw an bɛ foli belebele ka o ta k'a ɲɛsin aw ma k'aw fo k'a marahaba a ka sigi la a ka filɛli la ka forfait ta k'a sigi ka an ka nin jɛmukan ninnu ka o suivi an fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin na ka aw marahaba o la Seku an b'a ɲini fɛ dugawu laban min ni o b'i bolo k'a kɛ kanubaw ye i ka olu kɛ kanubaw ye ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ kanubaw ye ka kanubaw fo k'u sɔgɔlen to u ka taa video ninnu kɔrɔ u ka commentaire bila sɛbɛnnikɛlaw bɛ yen wala Banugɔ Musa ala man garisɛgɛ faransɛ la kosɛbɛ n tɛ bɛrɛ dɔn ale la o tɛ dogo kunkolo gɛlɛya bɛ lɛtiri kalan o tɛ dogo dɛ donc n tɛ bɛrɛ dɔn o la mais ala barika la maaw bɛ yen minnu b'a dɔn k'a walawala n ye n fana ka se k'a faamu ni n y'a faamu i kan ka bilasira cogo min n'a nana video wɛrɛ la e ɲɔgɔn tan bɛ yen olu fana bɛ mago b'o la n'an y'a kɛ video ye k'a bila dɔrɔn i b'a ye aw bɛɛ bɛ se ka wasa ten donc o kama a y'a sɛbɛn commentaire la a k'a ka hamina ko bila an mago bɛ fɛn minnu na sugo la ka se k'u dɔn dɔw yɛrɛ y'a sɛbɛn commentaire la k'an ye maaw sɛgɛn sa k'an kɛra sabu ye ko bɛɛ kɛra dɔnnibaa ye an ka laɲini y'o di an yɛrɛ bɛ fɛ de bɛɛ ka sugo dɔn ni bɛɛ ye sugo dɔn sisan a banna Kasimu maa dɔw bɛ yen diɲɛ don o don u bɛ sugo n'o kɛra an bɛ lafiya o donc ala k'an dɛmɛ o kɔfɛ an bɛ foli kurakuraya ani dugawu don an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an faso ye n'o ye Ba Maliba ye ka taa se Mali lakanabaw ma n'o ye Wolomasiri tabaw ye vraiment an ka dugawuba b'u ye foli b'u ye dugawu b'u ye wa minnu tora kɛlɛ la k'a ɲini ala fɛ ala ka dayɔrɔ ɲuman d'u ma u taara ka denbaya minnu to u kɔ yan yarabi ala ka n'olu kɛ jugu sago ala ka don an ni juguw cɛ ala ka faso jɔlen to ala ka Mali jɔlen to ala ka Mali taa ɲɛfɛ maa o maa ko k'e tɛ fɛ ka Mali ye sanfɛ yan ala k'i jigi ala ka Mali ye ala ka faso in jɔlen to maa o maa mana na k'i bɛ Mali in ci yarabi ala k'i ci ala ka Mali jɔlen to ala k'o kɛ kira bonya kama an ka maa ɲuman bonya kama sɔli ala rasul alhamdulilahi rabbil alamina suma alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barika da an ka abonnés ka aw fana fo ka an marahaba o tumana fɛ ani ce ani timinandiya Banugɔ TV sanfɛ kibaru bugu fiyɛ Sabuɲuman Media chaîne mode officiel an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo maa o maa abonné don na k'a ɲini aw fɛ a ka video ninnu partager kosɛbɛ walasa kanubaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ o ɲini aw fana fɛ o tumana fɛ su na ni ne kun ye ani Seku Musa Siribe Banugɔ Musa Sugonga ani Malɛniya Tana Mudugula Farada Sabuɲuman n'o ye Seku Amadu ka wolokansigi ye Banugɔ Amadu Sugonga ani Malɛniya Tana Mudugula Farada Sabuɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala k'a dayɔrɔ suma ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen o tumana fɛ ni ne kun y'an ka su na bɔli ye wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum salam. Shukran lakum.